ke ko doye ñininkali bo faransi kana ñininkali mbora faransi kana ko silama su na fatura faransi ube silama su min do kafiru kaburu laye ko be cogode silamiya sariyal da ahramiyalen do silama su ka do kafiru kaburu la kafiru celay aro do Cheikh Sal Fawzan ka fatawa kono do ya ñininka ni ñogonala ale ka ñininkali bora Ameriki ka ñininka ale ka balima do sara Ameriki wo ya suudo kafiri kaburu sowla ako aka fere ke akata su wogobe kabo kafiru cela akata bila silama kaburu sowla ate be silama su kado kafiru kaburu sowla donc mogomi ni ka silama be kafir kaburu ewa bela na shebi yede ta bode ni silama kaburu soube ikata bila silama kaburu soula mi atebe donc silama ka su kado kafir kaburu soula wal dor ke ko ni silama munum be kafir jamana ulate e bado kafir kaburu sote adama ko ni usu sara uka fere de ke kuka so la taslama jamana wala jamana ni kafiri jamana udelo uma kaburu dila ka di silama uma ka jamana kaburu te kaburu ma di auma uko ni silama mi saraye aye fere ke ka silama in ka subo kafiri jamana inna kafiru cela kanati silama jamana dola uka sudoe ko ñininkali do kabo Abidjan ko do de ñininkali ke kabo Kodowara ko karamogo sugu do be ko ulu be sigide ko ni mogo min ka fen tununa ko i kana ulu fe ube duwawu kiye ko fe masina be ye ko be cogodi o karamogo sugu de togoy ko dajjaliw dallina mudillina mogo filile ube mogo fili mogo kani yere ke i damana mogo ko be sigi mogo kana duwawu ñina efe a caman yere duwawu te ube shetane baaraw de la o b'a fɛ k'u bɛ duwawu kɛ o u bɛ baara wɛrɛw de la u ni sɛtanɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a tɛ bɛn i ka taa tigi fɛ ko a ka duwawu k'i ye mɔgɔ min y'a yɛrɛ bila nin palasi la bali mumini ɲumanw yɛrɛ an y'a fɔ an ko lɛsiri la mɔgɔ min ye tawuritigi ni mumini ye e yɛrɛ ɲana karasa bɛ cogo min vraiment ka ala ɲɛ siranya bɛ ne ɲɛ an ko lɛsiri la a bɛ daga i ka duwawu ɲɛna fɛ o yɛrɛ i k'a to o de ka fisa Ahmad bin Hanbali muso do della kana Ahmada fe aw akonne ka de ay nambara de do de desara ka wuli de sew mbolo ika ala delaye Ahmada kunne ka de kenne ka ala delaye ne ka e rete ta ala deliye amaso ka fo muso nyana kombe ala delaye aye muso yin baga ka bo akunna iti rete ta ala deliye ika kola ne be ala deliye cogodi muso intale Ahmada ya ka salliji ta karakan fula salli ka ala deli a denye muso koroba beta wakati mi a den mulila ka abakumbe Ahmad bin Hanbali me foro la ye muso in papa de folo kone munyeni ne be duwawu ke ye ire kata duwawu ki re me muso koroba nya ko di doro Ahmada ya duwawu ke donc mogo kana yere sigi a yere ke mogo ye ki sigi ko mogo kana duwawu ɲini e fɛ ko ni fɛn min tununa a bɛ ye kaliba a ka ca tigi a tɛ foyi la ni setane baara tɛ ani setanew de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mogo kana taa sɛgɛrɛ ko do ye ɲininkali kɛ ka bɔ ɲɔrɔ
ko yala be daga dutigi ye wa i ka k'i ka du kɔnɔ kansi kana fɔ ni larabu kante o be daga ye kɛ n'a y'a sɔrɔ a n'a ka dudenw bɛɛ bɛ arabu kan mɛn parce que Umar ibn Khattab tire la ni ye Cheikh Islam Ibn Taymiyyah ka kitabu ta iqtida'u siratil mustaqim fi mukhalafati ashabil jahim ako Umar tire la ka bere de b'a bolo durra mɔgɔ mɔgɔ ni kumana ni kan wɛrɛ ye ni arabu kan tɛ a bi gosi ko mɔgɔ si kana kan wɛrɛ fɔ ni arabu kan tɛ Umaru ninnu tun bɛ mɔgɔ bali u tile la u tun bɛ mɔgɔw bali kan wɛrɛ fɔli na ni arabu kan tɛ parce que ni arabu kan kanu na n'an ye arabu kan kanu de an y'a kala an y'a kanu an b'a fɔ o ye taamasiyɛn an bɛ silamɛya in kanu an bɛ diinɛ in kanu an bɛ silamɛya in kanu aw ma anw ka taamasiyɛn tant que diina man d'an ye tawhidi man d'an ye diina yɛrɛ tiɲɛ man d'an ye o de kɛra sababu ye maintenant an ka jamana ninnu hari arabu kan man d'u ye arabu man d'u ye hari arabu kan man d'u ye arabu man d'u ye et puis kafiru y'o de fɔ o de bɛ kafiru bolo ka silamɛw to u bɛ kuranna kalan mɔgɔ tɛ se u la ka silamɛw to u bɛ arabu kan kalan mɔgɔ tɛ se u la ka silamɛw to alikaba b'u bolo u bɛ taa limura ni hijiw la mɔgɔ tɛ se u la kafiru ka kitabu dilalen dɔ b'o de bɛɛ ko fo olu ka kijiwatili fikiriya hakilina kelen ta ka silamɛw sɛgɛrɛ kuranna kalan in de ka bila fo ka hakilina ta ka silamɛw sɛgɛrɛ arabu kan kalan in de ka bila fo ka hakilinaw ɲini ka silamɛw sɛgɛrɛ hiju ninnu da limura ninnu bɛ bila cogo min dɛ mais tant que ka ninnu to yen ko mɔgɔ tɛ se u la e m'an ka madrasa lahalaw ye kuranna ma da ka dɔgɔ a la e m'an ka madrasaw lahala ye ko faranko arabu u nana ni o de ye dɔɔnikɛbaaw y'a fɔ ko denmisɛnnin ni fɛn damadɔ farala ɲɔgɔn kan denmisɛnninw bolo dɔrɔn hakili tɛ se k'u ta o kɔrɔ de ka kalan tiɲɛ denmisɛnnin a ka angɛlɛ kalan a ka faransɛ kalan a ka arabu kalan a ka nin saba kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔnbagaw y'a dɔn jateminɛkɛlaw y'a dɔn ni nin fɛn saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ denmisɛnnin la u ka bɔ hakili ma a tɛ se ka kelen si ta ka ɲɛ kafiru ka hakilinaw de kana an ka jamanaw kɔnɔ faranko arabu minnu filɛ nin ye a kɔrɔ de ye dɔrɔn ka denmisɛnninw ka hakili boze k'u kunkolosɛnbɛw boze u kana arabu kan dɔn a ɲɛma parce que tant que u bɛ arabu kanw dɔn u y'a dɔn a ɲɛma kitabu ɲumanw bɛ se k'u yɛrɛ bɛ se k'u ta k'u lajɛ tiɲɛ ye min ye u b'a ye mais n'i tɛ se arabu kan na ou bien i tɛ arabu kan dɔn donc i tɛ se ka tiɲɛ in ye donc o la o de y'a to hari imamu na maliki mun n'a bɛ malika ma jaabi la ko kutuba kana kalan kan wɛrɛ la maliki ko kutuba kana kalan kan wɛrɛ la o bɛ maliki kan kaw dɔ bolo yan mais maliki y'a fɔ mun kama delila tɛ kuranɛ ni hadisa la arabu kan kɔrɔsili mɔgɔw b'u janto arabu kan na cogo min ka kanu cogo min ka kalan cogo min dɛ o de y'a to maliki ko ale ka ma jaabi la a ko kutuba kana kalan kan wɛrɛ sila ni arabu kan tɛ ko n'a dɔnna kutuba tɛ kalan kan wɛrɛ la ni arabu kan tɛ ko mɔgɔw bɛ arabu kan kalali k'u sɔbɛ fo a laɲini ye o de donc arabu kan ka kalan kan ɲi dɛ a ka fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a kan ɲi dɛ parce que n'i ye min kanu dɔrɔn n'i ya kan min kanu dɔrɔn o y'a yira i b'o kantigiw de kanu i ma anw ta ye an bɛ kafiru de kanu an bɛ faransiw de kanu an bɛ tubabuw de kanu u ka kan de ka d'an ye hari n'i taara ka min fɔ i ko assalamu alaikum bonsoir bonjour u baba ɲa wagayila fɔlɔ cɛ nana mun na yan kibaruya jumɛn b'e bolo yan i tɛ jaabi cogo ɲuman na e ko assalamu alaikum rahmatulah e bɛ jɔ miniti mugan i b'a jɔ i jɔlen b'a kɛ ni min nana bonjour bonsoir u bɛ nisɔndiya ko kunbɛn u bɛ taa o ko ɲɛnabɔ k'e jɔlen to n'i mɛnna jɔlen la dɔw b'a to e nana mun na de la hawla wala quwwata illa billah o de y'a to silamɛw k'u janto u yɛrɛ la kuranna min filɛ nin ye a ka kalan k'a ɲɛdɔn kalan min fana to durusili in dɔrɔn fana tɛ dɛ i y'a dɔn an ka jamanaw fana o defoba banna kuranna durusili ye fɛnba ye mais min filɛ jamana kɔnɔ n'i ye kuranna durusi dɔrɔn o ye bolo bɔnɛ ye kalan na i yɛrɛ bolo sa e kɛra maliki e kɛra hamada buni hanbali ye o ye kataw belebeleba de k'a sɔrɔ i tɛ foyi dɔn ne la k'a fɔ yan ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko i bɛ kuranna durusi tant que i t'a maana dɔn i t'a kɔrɔ dɔn i ma sariya kalan e ye kunfi de wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya
kitabe dunke wala yu gosi ako la gosi ako konfiun be kitabe dunke wala ute foyi do ni tawreta kolo kala ni dronte tawreta kolo kala ni bu kunna ute koro wore si do ala konfiun de do e waso sina bunte me fana ko abo choko kelenda ako silama yen qur'ana durusi ita amana do ita tafsir do ita koro do doni wore ti bolo ka faraka ku ye konfinde o jamana nyo konfiunde ke maliki ye yo konfiunde ka hamra bin hanbali ma cinyali ye misiru kono ima cinyali ye dina kono qur'ana ka durusi ma kana to qur'ana durusi na de aya nyisi kala na tauhidi ka kala aqida ka kala sharia ka kala ka faraka anka qur'ana kala anka arabu kan kala kanyedo anka almura nan ka hiju ba ka kala ima ye kafiru ne ma fo banate de men nin corona silamo ko jantu yere la de kafiru ma okaso si soro nu be pere silamiya na kan nimbana bo u be profite nimbana de misiru kada tugun u be profite nimbana de alimura be bali u ma sika pere si soro jian kono mimbe alimura bali mimbe hiju bali fo nimbana awani silama mu hakili to yere la ko janto yere la bana koni be anta do amta fe ko atede me silama ka do mo si tese kasa ni kasa wakati mana وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ني ستي سفرا فعلا دكا جناي ني فنا بي إفاتولي داتي دي بالا نو أمانا إتسادي سلما وكو جاتي منا دي سالو المرا باليلا هيجو باليلا مغو توني نانا كورونا كوكو المرا ناتورو هيجو ناتوري ما يا ولي تغني ولو باكي كافو كوبا نوري بورا كوا كجغني ايوا كورونا ni jiya silama tunya famu de an katanka limura lan katanka hijura min be saka sai min be nyana maya kan nyana maya bana be no ba ke kaddabalu faraka de imai kalambe ta tukura kalante ke ulubu ka kalanke e wajiju koro akuro yan ka silama kala inde ka bila mene kalaw be e wa kala nyuru be datugu misiru be datugu bato yuru be datugu din kore munye silama ko janto yere la kaje batil fikri bala de koy haklina kele bala ala kan tanga kan kuro su ka fitinan ma anu ka fere jugu mugo ka jo harame koni ye minye silamiya sariya la mugo min hite muso ni tese ka furu abada o de togo ko jumarami ni mo min bo fa kata suratul nuru yutugu nyogona ayutugu nyogona akono e suratul nuru jumarami foray alaykum salam wuni nyinin kali fula de ke ako folo ko bana bagato ya la pese ka salli fula fara nyugon kawa ko mi tama dembe salli fula fara nyugon ka chokomi don ko ko bana bagato be se ka salli fula fara nyugon ka bana bagato mi na ko salli fana wakati ka salli jita ka salli la sarafa na wakati ka salli ta ka salla ka gelenka de gumbala abese ka salli fana la sara fara nyogon ka abese ka futuri sa fara nyogon ka al mustahada kiden tele la musomi ewa joli aka joli tejo bana tumbala joli tejo joli ba no fe wakati pede kiden nye no yako ye ko aka sallu fara nyogon ka salli fana wakati aka yere seneya ka salli fana la sara fara nyogon ka futuru wakati aka yere seneya ka futuru ni safo fara nyogon ka donc don ko ko ni mo min kala halaka gela bana ka gele ka salli fula salli nyogon fe ka gelama abese ko fara nyogon ka pasita la sharia la mais ate qasuru ke de ate bo do bo salli la riado tama de ale bese ka jamu ka be qasuru ke mais e bana bagato ni e salli fara nyogon ka jamu be daga ye mais ite do bo salli nono na de ne bese ko fara nyogon ka afulana tahiyya laba e ka tahiyya be ke ka tilam ka salli ciden kay be se ka duwaw ke kan wore lawa wo don ko ko salli ka duwaw tilane lo kata tila yorma fula duwaw do be
hadisaw sabatira ni yoro la ni duwawu de fo akaka iko duwawu sugu nyini arabu kandela ku kara ku fo o chogola o fo yoro la duwawu werebe sariyama ake sunne ko ninka kala me cide nyala daga yiya ko ika sujudila ay ka sujudila jonni ala ka sujudu to da ay duwawu chayai akaka ala bawu jabi Abdullah bin Mas'ud ko hadisa la ciden ko ika tahiyya laba ni ewa salati ibrahim yake katangani ni fennani ala ki tisho toroma summa liyatakhayyar min du'aika ma sha o ko fi ka du'u min kadi usugante ka foye ikata ya Allah wala o donc don ke ba ko salli ka du'u munun kire ni yoro min wulu folen ko fe hamina ko do be eyrela ika jiya hera do be kallagara hera do iba fi ka du'u kenai ita arabu kando adagaraye ika fo ikakana adagaraye ka fo ikakana parce que ko dele munye ko ala ko qur'ana ko fattaqullaha mastatatu ayesira lanye akasheko damayirala ko ala ko la yukallifu Allahu nafsan illa usaha ala tinnim bila fenna min sheko tiye ko ciiden ko ja amartukum bi sayfatu mastatatu ni nyaw nyamra ni minye aya sheko kola fatawa lajna da'ima li muslimu liftai uyenni jabi ni jogola nafila do wa farda do wa ibese ka ika sujudu la ika tahiyya labana ibese ka duwawu ke kanwarela mais oni fatia placite kelenya de i jole sallila foite se ka fatia apar ewa kanwore te se ka fatia placite de fo ci de nyere ni min fo ibe fatia fo chogo de la arabula mais ni te so la iba fo subhanallahi alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah kemin na ci de ma kunne de sera ka foi durusi qur'ana la ci de nyen de foi don ke ba ko ni mo min de sera ka qur'ana durusi qur'ana te aya wolon fulaiwa ko qur'ana yoro werela ibe aya woron fula laje yoro wala kulu durusi ibe wulu fo fatiha nula ni te sera ka fatiha durusi pew qur'ana yoro were ibe aya wolon fula laje kulu durusi munun kan no mai botte ku fo fatiha nula e desra ka qur'ana durusi suratul fatiha durusi pew i desra ka fuide mina qur'ana la kero nana cire makannin fuaye ako sabbihi wa hallili wa kabbiri mana fu subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah cire ko kannin de bila fatiha nola ne kanwore te sika bila fatiha nola de ni sallira kanwore la sallila fatiha nola ni arabu kante ika salli tinyale do salli tiye mais sujudu la tahiyula du'a munum be fo iba pe ka du'a min fo ni te se ka fo arabu kan ibe se ka fo ikakana wa alaikum salam o ni nyemme nyinen ka ko francin ka do nyinen kalido ko be barake sisote dola o sisote kemesara iba soro hakke dobe abatige kabo akasarala ubo o maraye mo kelen kele be barake ikasarala hakke do done no be tige kabo ikasarala kabilai ni ala yake ni bara chiana ate barala o sisote mbo oke katoka ausara kaw demenoye iba soro sisote mbe mindi aw ma kacha kasarai ko be chogodi dori ko basite nununa nimbe ko me gorenama nyere de ye do tige kabwa kasarala bonni gorenama ba dauma ayrebe nyaka atakesi ni baitul mali la kado faraka kadiauma pour ka jamana deunta nayi kaw demenayi basitala ni sugumi fuleni basitala ube aliteretimi no be fentige kaboy kasarala ni esera sa hakke dolete siga barake tuguni korola ni sigira donc hakke min bettige kabo e kasarala gouvernement nyere be hakke do faraka ka dima kalo basito nununa sila me sariala difference bani amache ni gouvernement nyere de do tige ka sarala ka dafaye ka dima ani amota te kelenya amo dabora jagode kama amma fo amo jamana ka amo imbe chogoma anyo fo ode fanto chogodo parce que amo
u bɛ min fɔ u b'a fɔ min ma ko a ta'min cogoya fila de don ta'minu tizari o de haramuyara maana ni siso tɛ min nana ni amo ye a y'a dabɔ jago de kama a y'a kɛ ni wari ɲini de ye assurance kɛra ni o cogo ye ni wari ɲini de o assurance de bɛ haramuya mais n'a y'a sɔrɔ amo min filɛ nin ye gouvernement yɛrɛ de y'a kiiriya k'a bila dɔrɔn a bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a ye u m'a kɛ ni jago ye u m'a kɛ ni siso tɛ n'u bɛ wari ɲini n'a ye u y'a kɛ ni dɛmɛ bɔnda de ye u bɛ nafolotigiw dɔ de farala ɲɔgɔn kan ka wari hakɛ dɔ bɔ k'a don kɛsi kɔnɔ gouvernement fana ye o nafolotigiw dɛmɛ ka hakɛ dɔ ta ka fara kan donc ni mɔgɔ min banana u b'i dɛmɛ k'i furakɛ basi t'o la dɛ ta'minu tizari o de ye haramu ye mais ta'awuni o ma haramuya ko musow bɛ cɛ ka tulu k'i kunsigi la ka kɔlɔ faga o bɛ cogo di baasi t'a kunsigi fagali la dɔɔni kibaw ko n'a bɛ faga ni min ye dɔrɔn a k'a sɔrɔ fɛn sobilen tɛ kɛlɛ filanan a k'a sɔrɔ i bɛ kun faga ni kunsigi faga ni min ye a kana sɔrɔ ni produit dɔ don ni dɔgɔtɔrɔ ka jate la a bɛna bana las'i ma a sabanan a kana kɛ fɛn ye n'a sɔngɔ ka gɛlɛn ni nafolo tiɲɛ b'a la dɔɔni kibaw ko ni nin saba kɔrɔsila a la ka tulu sa k'i kun faga n'a ye baasi t'a la ko musow ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bɔ karamɔgɔ la k'o bɛ daga wa n'a y'a sɔrɔ farikolo bɛ suturalen don an ye karisa bɛ ala ko min na bɛ diina ko min na muso dama ka fara ɲɔgɔn kan ka taa fɔ n'u m'a kɛ laada ye wagati an bɛ taa baasi tɛ a la silamɛya sariya la mais a k'a sɔrɔ farikolo bɛ suturalen don wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab donc ci di ala ko kuranna kɔnɔ wali cɛ ni walimuso n'a bɛ ɲɔgɔn ɲininka makɔnɔfɛn dɔ la k'a sɔrɔ hijabu b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ daga mɔgɔ k'i ko farafin la pour a k'i tanga ko jugu dɔ la ani mun ko a k'i tanga ko jugu ni kasaraw ma ou bien dɔw b'a fɔ ko nin fura a bɛ garijɛgɛ foni o bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko fura kɔni baara ye de k'i furakɛ ka bana bɔ i la fura baara ye furakɛli de ye ni fura baara tɛ ko a bɛ garijɛgɛ dɔ mɔgɔ la ou bien fura baara tɛ ou bien ko a k'i kisi ko dɔ ma balawu dɔ ma fura baara t'o ye fura ka baara kɔni ye furakɛli de waalaikum salam ko ni feerefɛn b'i bolo e y'a san nɔgɔya la ala y'a kɛ feerefɛn a nana man kɛ gɛlɛyara a bɛ daga e ka feere ma hadamaden n'i ye minan san tɔnɔ silamɛya sariya ma dan kɛ tɔnɔ la min kɔni silamɛya sariya y'a haramu ali ihtikaru n'a y'a sɔrɔ e y'a dabɔ a kama dɛ minan min don bɛɛ mako tun b'a la komi nafakati sisan balo sisan bɛɛ mako bɛ balo la e ye balo in bɛɛ sa ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ ka taa lasago pour n'i b'a fɛ ka feere wagati min i n'i sagona piri da kan nin ye ali ihtikaru ciren ko la yahtakiru illa qatiya a ko mɔgɔ si tɛ nin kɛ ni junubutɔ tɛ mɔgɔ mako bɛ bɛɛ mako bɛ minan min na e kelen ka na n'i ka wari ye ko minan sa ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ pour a ka to e kelen bolo n'u b'a fɔ min ma ko monopoly pour i k'a feere i sago la dɔɔnikɛbaw ciren ka hadisa nana nin ye haramu ye mais ni nin tɛ minan bɛɛ b'a kɛ ka sa de e fana taara fɛn caman sa la ka mara i fɛ bɛɛ b'a kɛ ka sa a tɛ manqué minan in tɛ a tɛ dɛsɛ bɛɛ de b'a kɛ ka sa bɛɛ b'a kɛ ka sa ka feere wagati min e fana taara dɔ sa i y'a mara tuma min a dɛsɛra i ko i b'a feere i sagona piri la baasi t'a la mais ciden ye min fɔ a ko rahimallahu abda samaha idha ba wa samaha idha astara a ko ala ka hinna mɔgɔ la n'ale bɛ fɛn feere fɛn san mɔgɔ bolo kana a yɛrɛ ma a b'a kɛ ni nɔgɔya ye n'a bɛ fɛn feere mɔgɔ ma a b'a kɛ ni nɔgɔya ye ciden ye duwawu k'a tigi ye
ikasa ni fere la ikake moye min kanogo ode kanye kateme wakati be katoka minai sana gilera wakati mi inata awa adule ka awa idamana awa isa ko pirika kamukamu de gunaye awa umanka dante pirila me kanogo yake ode kanye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk